falai avril kalo tile mugan ani duuru n'o kɛra sibiridon dɔ ye san 2026 bingera Mali kan dugu 4 bingalikɛyɔrɔ 9 o degun ye an sɔrɔ a wulikajɔ n'a cɛsiri dugudenw ani an ka wolomasiri tabaw an k'u fo k'u waleɲuman dɔn falai armée jɔlen b'an bolo armée tilennen b'an bolo armée min bibi na a kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen n'a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fala y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kɛ ni waleya degunba in ye an ye sukanseliw kɛ an ye dugawudenw kɛ an ye sangafow kɛ labɛnkuraw sigira sen kan an bɛ se ka taa ɲɛ cogo di ka se ka baaraw sigi sen kan wa falaw dɔgɔkun in min daminɛtɔ filɛ nin ye o ye lawaleyali ye han sabula a ko nɔgɔnin fɛ a fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan ko conseil de défense kɛra conseil de défense laɲini 16 k'o de taara o kɛnɛ kan ka fara labɛnmisɛnw kibaruya minnu dira laɲini minnu ɲini kɛra min ye laɲiniba minnu kɛra ka se ka se wolomasiri tabaw ka daga falenni ma fala yi a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu an k'a to an ka jamana kana tila o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa kidalikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na fala yi kidal arajo mali directeur min bɛ yen kunun k'o sɔrɔ n'o ye Sidi Elmedi Albaka ye anw b'a wele ko Maliko ale tun bɛ Mali jabaraniso la koyi a ko ale ɲuman nana ka bɔ kidalikaw fɛ yen nka a ka taama a ma nɔgɔya koyi Sidi ko don min na kɛlɛ in kɛra kabi sɔgɔmada joona fɛ olu ye mugukan mɛn min ye ko gɛlɛya an ka wolomasiri tabaw bolo fala yi o ye k'a fɔ bamanci jɛkulu ni minnu b'a la sa ko ka Mali tila olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugu kɔnɔna na o ye ko gɛlɛya Sidi Elmedi Albaka ka laseli senfɛ ORTM ka fala yi a ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka cakɛdaw kunna n'o ye administration maaw ye u y'olu cɛ ka taa n'olu ye kan kɔnɔnaw la olu ka lakana bɛ se ka sabati cogo min ale tora arajo Mali kɔnɔna na yen datugulen don ale da la Lazara waati mobili 2 nana jɔ caki o mobili 2 u ye kogo ta ka don ale kan u y'ale cɛ ka taa na ale ye min ye Kidal logement social an b'a fɔ ma ko ATT-bugu fan fɛ a ko ɲininkali tɛ ɲininkali ye nɛnini tɛ nɛnini ye lagosi tɛ lagosi ye u ma min ta ka da ale kan dɔw yɛrɛ ko a ma k'a ka te minɛ ko k'o min ko nin y'a ka dumuni laban ye Sidi ko ale ye u ta in mɛn nka ale bɛ Ala kɔ o la sa ale ka minɛliko kuma nalen guwa dugu kɔnɔ min kɛ u ka kabilatigiw u ka dugutigiw u ka maires welewelemada bilara olu ma u bɛ se ka sɔnɔgɔya sɔrɔ cogo min Sidi ko ale ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ fala yi o sababu bɔra mun na i b'o dɔn wa u ye bɛnkan de sɔrɔ ko ka taa ale bila maire fɛ yen ale bilalen maire fɛ yen a ko ka maire fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Kidal maire ye nka o y'a sɔrɔ ale ka caméramani o fana bɛ gɔngɔn fɛ a y'i to maire fɛ yen k'o yɔrɔ ɲini fo ka o ye ka na n'o ye a yɛrɛ kɛrɛfɛ maire y'u 2 bɛɛ lajɛlen ladon a ko o de senfɛ sa olu y'u ka bɔli dugu kɔnɔ k'o labɛn koyi u ye fɛɛrɛ jɔn sɔrɔ ka bɔ Kidal ka taa Alizeri u y'o kɛ degunba kɔnɔna na u bɔlen Alizeri u y'u kunda Niger kan ko ka sana yɛrɛ sɔrɔ Bamako bi ko a kɛra sɛgɛn ye ko nka ko a kɛnɛma ma an kɔrɔ yan bi k'an ka Ala tanu ka Ala barikada journaliste y'a ɲininka ko kumana e sera k'i yɛrɛ sɔrɔ ninnu na cogo di a ko Jabaru Masa Wahidun k'a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ fala ye ko nka ko min ka gɛlɛ ko mun ko u b'ale ni bɔ ko bɛɛ k'a bila i kunna ko Ala de bɛ maa bila diɲɛ kɔnɔ wa Ala de bɛ se k'i bɔ fana a ko ale bɔlen min y'ale kabakoya kosɛbɛ o ye kibaruya dilaw bɛ ka kuma minnu fɔ bi ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu in ma koyi Sidi ko n'i y'a jateminɛ bi fala yi armée ka jɔyɔrɔ min bɛ Agolok min ni Kidal dugu cɛ o ye kilomɛtiri 150 ye ko armée dafalen bɛ yen ko nisɔngɔ fala yi min ye ANEFISFA kɔnɔ fɛ yen min ye armée a bɛ yen kilomɛtiri 112 de b'a ni Kidal dugu kɔnɔna cɛ a ko bi ko baara mun bɛ sen na k'o ye k'a jira k'a fɔ sa ko wolomasiri tabaw kɔni bɛ Kidal dugu kɔnɔ kan bi u b'a ka sini wa ko fana fala yi ko waleya in yɛrɛ ale y'a ye cogo min maa 12 o de nana firi Mali kan koyi 12 in bamanci jɛkulu dɔrɔn kun tɛ ani nijugawale kɛbaw dɔrɔn kun tɛ min ye FLA maaw ye olu kɛlɛkɛcɛw dɔrɔn kun tɛ dɛ Sidi ko ale ɲɛ segara min kan fala yi kɛlɛkɛcɛw nana ka bɔ Chad dɔw nana ka bɔ Sudan dɔw nana ka bɔ Polisario dɔw bɔra Algérikaw fɛ yen ka na jɛkulu marafatigiw ni bamanci jɛkulu dɛmɛ Kidal dugu kɔnɔna na a ko a daluya ye mun ye u kun ka wulikajɔ kun tɛ Kidal dɔrɔn ye han sabula min ye wulikajɔ ye a kɛra Gao cogo min a kɛra Kati cogo min a kɛra Sevaro cogo fana na yaasa maa minnu bɛ yen ni nin ko in kɛra n'u b'a fɔ ko bɛna Kidalikaw dɛmɛ
olu yɛrɛ ka kɛ kungo la kungo min b'u bɛɛ lajɛlen labɔ a ko k'i m'a ye ko de la k'u taara an ka minisiri wolomasiri tɔgɔ ka minisiri u y'o fa a ko a bɛ taa sibila kɛ o ye ko ala ka o dayɔrɔ sumaya ko waleya in kɛkun tun ye min ye o ye mali wolomasiri tɔgɔ ka jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen dafiri min ye sɔrɔdasiw ye k'olu lanisɔngoya k'u funteni ɲɔgɔn kɔrɔ wa ko ale ye min lakɔlɔsi fala ye ko in na ko k'a fɔ ko ninnu dɔrɔn ko minnu bɛ marifa ta k'olu dɔrɔn tɛ dɛ ko politiki baara fana o fana ba a ko in senkɔrɔ a ko alimami dɔ bɛ yen k'a dɔnnen don Balabugu nin waati in na k'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Alizeri ma k'o tɔgɔ fɔra siɲɛ caman politikimɔgɔ dɔ bɛ yen ko kɔsa in na ko ni kasoladenw yera ɲɔgɔn fɛ kasoladen bɛ sini maaw bolo k'o fana tɔgɔ fɔra kosɛbɛ ko wa ko min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de y'i bolo don ninnu kɔkɔrɔ ka se ka nin waleya in sigi sen kan Mali yɛrɛ bɛ se ka dafiri pewu cogo min maa fila min n'a y'olu tɔgɔ fɔ ka jamana ta k'a di olu ma u k'a baara ko wa ko in ko anw tɛ min kalama ko marifaci in dɔrɔn kun tɛ han ko labɛnw fana kun kɛlen don Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan burudamɛw arabu dɔngɔnɔw fulaw ani siya tɔw bɛ se ka kari ɲɔgɔn na cogo min ka ɲɔgɔn kɛlɛ wuli ka jɔ an cɛla yan i n'a fɔ Somali ta kɛra cogo min ye Sidi ye a ko in ma nɔgɔn dɛ ko sabula an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na kabini Mali kɔni ko Marɔku ma ko anw sɔnna e ka polisario k'i sago ani Sahara k'o de y'a to bi jamanaw bɛ yen bi olu fana bɛnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma Faransi o ka dimi kɔrɔ b'a la kabini MINUSMA taara o kɛlɛkɛcɛw bɔlen ani Faransi yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ko bi ko min ye an y'o min kɛ k'u bɛ k'o de sara an na tancogo la wa min ye accord d'Alger fana o fana bɔli ye ko e m'a ye waleya in kɛlen ko Alizeri jamanakuntigi o bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye Mali kungo k'olu de bɛ se k'a ɲɛnabɔ 100 sarada la 90 Sidi Elmeri Albaga Radio Mali directeur Kidalikaw fɛ yen a ko Mali kungo ye wa fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la o ye malidenw ka fɛɛrɛ ye a ko nin ko in senfɛ ale bɛ AES maaw fo han sabula a tɛmɛnen Niger kabini a dontɔ gendarmew y'a dɛmɛ min ye Niger dugu min n'o ye Arlit ye o gouverneur n'a marabolo ɲɛmaaw y'a dɛmɛ an yɛrɛ ka minisiri bɛ kunnafoni di kunna o fana ye wuli ka jɔ kɛ o jɛɲɔgɔn bɛ Niger kaw fɛ olu fana y'a dɛmɛ Radio Mali directeur ni Radio Mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko nin b'a yira sago k'a fɔ ko min ye Radio Mali ye k'u bɛɛ lajɛlen ye so kelen maa ye Sidi Elmeri Albaga ka kuma na a ko k'an ka fɛn mun faamuya ko a kana k'an ɲɛna k'a fɔ ko nin ko in ko wɛrɛ don dɛ ko Mali jugu k'u ka wuli ka jɔ ye ka Mali tila Mali jugu u ka wuli ka jɔ ye ka Mali siyaw Mali kabilaw arabu fulaw kɔrɔbɔrɔw min ye dɔngɔnɔw ye ka taa se siya tɔ bɛɛ lajɛlen ma ko k'olu kunkari ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko nsangan in u b'a fɔ ko biyɛ ko o man ɲi ko nin bɛɛ lajɛlen k'an k'a dɔn k'a fɔ ko min ye terrorisme ye ɲɛda t'a la farikolo t'a la wa k'a fɔ k'a finnen don a jɛlen o tɛ dɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye kelen pe de ye yaasa k'an ka jamana dafiri ko n'an sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min y'an ka jamana k'a bɛ kisi ko o ye ale fɛla ye ko fo bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a bɛ dugawu kɛ Mali ale jamana ye fala ye nin ye sɔgɔmada in na Sidi Elmeri Albaga a ye min fɔ Radio Mali o ko ka kunungo sufɛ ka kɛ n'u ka jabaranin y'a weleli min kɛ ka na u ka maa welele kunungo